tunga lafiya ka san 2024 programme e maa min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibe se ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fo wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier ale be ke itay e mami fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo a musaka beti bolo yoroni kele ibe se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye parie no so jo ton o kuma la san ba flani muwa anan to sebon ulu damnena villa simple ale million muwa ani wore a ton wari ero war keme duru ani bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka ito sebe awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million muwa ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani muwa fo san nani o konnala a wo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru stra ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lagini ye femi malende munu sigleme jamana ko ka ubeka seka so kelengelen soro ba maliba ali konnala alamsay marsi kalo kile tan ani nani san ba filani mugan ani nani aw munu ba file sanga na ka wakati anga bololo sira kilingi na bela jelenga mali kona ya kata se mali ko kana ma ambi aw bela jelifu aka wakati o tugala kuna foni ali wati selini ayo bisimila kuna fondam la bi anga chamache fanga jamana nyama no ye colonel Asimi Goita ye marsi kalo kile tan flasa ba flani muga anani kulubakaw ulu feno rapport des états généraux de l'éducation koni dona ale bolo adona bolo wati minasa akara kanga gouvernement ma chamani ka ulu to kena konnara no do ye anga ministre nyama e no dokotoro shogal ko kala maygay kataka CNT o nyama ma ani anga ministre d'état ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation ni anga jamana ka kuma la seba do fene seba o fene ni do kataka se gouvernement ma to chama ulu tumbi kene o konnala ka keni assise national ko nyawe sani jamana de ko ya la nyine anga jamana nyama ale fe jouer kalo samba flani muga ani saba temele assise ko ni ale kera mi nanga jamana nyama ko ya la duta ka to kai dugu o konnala anga jamana marabagaw yi hakilina do ni ka ota ngana sanga ministre so mbeno ni ale nyashene me musaka ko kunya uluma marsi kalo klishegi temeni uye nyangili belebele ni ka ota ka daba mangachi wale tigila ma ulu kuna minu yuka musoro bulusra ka obela jelin ka tega da o ka anga jamana o konnale ano ayira ka foko ba mangachi wale tigila ma nunu yera koni nulu kon kera sawi ka anga jamana ka ale yombo jama ka klatuni ni ka bakabakali wale taka anga jamana fam bela jele ka o segere faranyon kan jekulu min be no ni ulu koni kelendo ka marama fe ni ka ota ka sor ayama realite ubulo ka keleke ni aye femiye maliende ma woro ye ni anga jamana buguna tege seben koni be ubulo ulu koni fene farla ba ma wale tigla manunu ka anga jamana marabago fe ni nga tege da ubulla na fulu ulu ka femiye ya de agaliye ubala ka takasi amadu kuma fota se algabax aga intala alima bilali aga asherifa katakase fahad aga almahamud aleni ashafagi aga buhada kalo shegin kofe ni ayasi koni ale kerera ni o alliance des états du Sahel mi ni ale koni kelenu ka suno balia ka obla farafina faranyon kan jekulu chama ulula mi ni anga jamana Burkina Faso ale ni Niger koni ni faranyon kan jekulu koni ka ale sigi osinka ministre des affaires des étrangers koni faranyon ka février kalo awagadugu ka ulu feno ni ka akuma nyogonya ka oke ni ayasi koni ale bena akasome kunfolo ni ka ulu nyenamaya
Cɛrɛmuso ɲɛma ale ye kunnafoniya ni ka o bɔ ka bi ka yira ka fɔ maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ fɛ ka taa u ɲɛda alikaba o ka a baaraw kɔni olu daminɛna yɛlɛma don a la fɛn min ye gouvernement ka musaka ye sa o ye sɛbɛnwari miliyɔn 4 ani 30 ni a kun kan fɛn min ye kɛnyɛrɛ ye ta ye sa o ye sɛbɛnwari miliyɔn 4 ani 135 ye baaraw yɛrɛ kɔni bɛ kuncɛ fɛn min ye marisi kalo tile 24 san 2024 a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ sara maison du hajj o kɔnɔna la maison du hajj ɲɛma ko k'a da hijidenw olu tulo kan ka fɔ ko fɛn min ye bugunatigɛ sɛbɛn min n'an b'ale wele ko visa de visite ale ni visa ziara ko o visa ninnu kɔni yamaruyalen tɛ ni ka hiji kɛ ni a ye. Lakɔlidenw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen nɔ sanfɛ sira fo ka taa se duguma sira fɛ sa ni o ye ayamu ye an ka jamana marabagaw kɔni ye a filenkolonci ni ka a dakolonci k'a sababuya kɛ ni ayamu yɛrɛ kɔni ye ale kelen don ka dankari lakɔliso olu kɔnɔna la min n'u bɛ bingani wɛrɛ ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ hali tɛmɛnin na maa kelen bɔnɛna a ni na u yɛrɛ dama olu ni ɲɔgɔn cɛ ayamu in kɔni filenkoloncilen k'a dakolonci an ka jamana marabagaw fɛ a kɛra nisɔndiyaba ye lakɔli karamɔgɔw olu bolo fo ka taga se lakɔliden somɔgɔw olu ma. Fonction publique concours min ni a kɛra san 2023 kɔnɔna n'an ka jamana marabagaw kɔni ye a concours kɔni ni ka ale bɔ a ma ka sababuya kɛ k'u bɔra yuruguyurugu ko dɔw olu ka concours in o kɔfɛ o de la sa fɛn min ye fonction publique ale ɲɛma ye a ye hakililajigin kɛ an ka jamana marabagaw olu yɔrɔ la marisi kalo tile 13 tɛmɛnen n'o bɛnna kunun ma u ye Conseil des ministres min ni ka o kɛ a yirala k'a fɔ ko segin ka kɛ fonction publique ale kan u bɛnna k'a fɔ ko sini juma marisi kalo tile 15 u bɛ na recrutement kura n'o o ye tali kura wɛrɛ ye sa ni ka olu baaraw ka olu boloda k'aw hakili jigin k'a fɔ ko Dr Isiaka Kulibali ye ancien chercheur ale de kɛra Centre national des concours de la fonction publique ɲɛma kura ye. Sijɛ 50 olu kɔni ye u ka furu ni ka o lakuraya n'an ko ma nazarakan na ko mariage collectif a kɛra kare tɛmɛnen Jelibugu mairie o kɔnɔna la min n'u ye bugunatigɛ sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya ni ka o taga d'u ma k'a bila 8 mars ale hukumu o kɔnɔna la ni mariage collectif in yɛrɛ kɔni hakilina o bɔra Fode Mahamadu Konate la ni ale ye Jelibugu maire délégué o ye furuɲɔgɔnma minnu ka furu ale lakurayala sa u kɔni bɛ furu la a bɛ san caman bɔ min n'u kuma bugunatigɛ sɛbɛn ka o kɛ u ka furu o la nin kɔni kɛra sababu ye sa u ka se ka bugunatigɛ sɛbɛn sɔrɔ u ka furu la. Te min n'ale tɔgɔ bɛ maliyɛnden bɛɛ da an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de ye Tezuleka ye Tezuleka a nana don maliyɛndenw ka te nimisi wasa ale kama koyi o kuma la kunkolodimi banbali bɛ e mɔgɔ min na farikolo bɛɛ dimi bɛ e mɔgɔ min na farikolo kɔni ale mɔgɔ bɛ ni na lafiya ani ni la wasa de la Tezuleka de bɛ se ka o k'i ye Tezuleka maliyɛndenw ni lafiya yɔrɔ de don koyi Tezuleka a san i ka galon bɔnda i ka se k'a dɔn ka fɔ ko Tezuleka ale kɔni te tɔw olu ti kelen k'a fɔ ko n ye n ka te san n ye premier wuli ka deuxième wuli ko n ka deuxième k'ale ɲɛ jɛra o tɛ Tezuleka ye dɛ Tezuleka premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen f'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye e mɔgɔ bɛ a camion fa santa la sa Ibɛrɛmu Ɲagadu ale ka nɛgɛjuru sira kongo a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a ton suguba o kɔnɔna la nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91 Tezuleka tew ka lagari Tezuleka tew ka mandi o kuma sansa i ka galonbɔne da. An bɛ taa studio tamani ka kunnafoniyaw olu kɔnɔna la ni sunkalo kalo an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɔlen don u sigiyɔrɔ olu la olu kɔni bɛ ka an ka jamana ni a dɛmɛbaw olu ka dɛmɛ kɔni ka o ɲini k'a sababuya kɛ u bɛ gɛlɛyaba o kɔnɔna la ni sunkalo waati in o la u kɔni ka laɲini ye min ye sa an ka jamana marabagaw k'a lajɛ ni ka se ka musaka fara ɲɔgɔn kan walasa u bɛ se ka lafiya sunkalo in ale kɔnɔna la. Kunnafonidilaw ka taga se fintigi gansan maaw olu ma dɔgɔkun tɛmɛnen mɔbitikaw olu fɛ yen nɔ u kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka kunnafoniya di maaw ma kɛrɛnkɛrɛn sa kunnafoniya min ni a bɛ tali kɛ bɔlɔlɔsiraw kan kunnafoniya minnu ni a bɛ di ni tiɲɛ tɛ a kunnafoniya la walasa maaw ka se ka olu bɔ ɲɔgɔn na u taara gɛrɛnw olu la sifinnakaw bɛ sigi yɔrɔ minnu na ale ni maa minnu bɛ sugu kɔnɔnaw olu la fo ka taga se kare kɔnɔnaw la u ye kumaɲɔgɔnya kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bɔlɔlɔsira bɛ se ka kɔlɔlɔ min ni ka o lase maa ma kunnafoni di cɛ
cɛjugu ale sira fɛ o kɔnɔna la sa fɛn min ye a musaka ye o bɔra ONG Azar ale kunna ni o ye bɛn kunnafoni ye u ka laɲini ye min ye sa o de ye kunnafoni minnu ni ale bɛ cari bɔlɔlɔsiraw fɛ ni tiɲɛ t'a la maaw ka se ka ani tiɲɛ bɔ ɲɔgɔn na. Ayi marabolo ɲɛma ale kɔni wulila ni ka u kunda magasin kɔnɔna olu kan minnu ni balofɛnw kɔni maralen bɛ a kɔnɔna la ka taa i ɲɛ da kan k'a ye k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ fɛn min ye balofɛn minnu bɛ magasin ninnu kɔnɔna la n'a bɛ se ka sunkalo kɔni ka ale kuncɛko ɲuman o la a kɛra marisi kalo tile 12 san 2024 a y'a ye k'a fɔ ko baara kɔni bɛ ka taa taabolo ɲuman o kan wa fɛn kɔni ma fara balofɛn olu sɔngɔ kan o kɛra nisɔndiya ye a bolo a y'a ɲini jagokɛlaw olu fɛ k'u ka to nin sira kofɔlen o kan. An bɛ taa bankasikaw olu fɛ yen nɔ bankasi lakɔli karamɔgɔw kɔni olu y'u ka baara taabolo ni ka o falen funteni kɔnɔna ye o la tɛnɛn araba ka taga se alamusa o ma ale ni juma lakɔlidenw olu bɛ taa lakɔli la nɛgɛ kanɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 15 ye kalan bɛ daminɛ u bɛ jigin nɛgɛ kanɲɛ 13 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye arabadonyaw olu fɛ nɛgɛ kanɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 15 ye ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 11 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye laɲini ye min ye lakɔli karamɔgɔ ɲɛmaw olu fɛ sa o de ye ka se ka denmisɛnw olu bɛ se ka kisi cogoya min na ni funteni lahawta in o tɔɔrɔ o ma. Banabakaw olu fɛ yen nɔ sunkalo kɔnɔna in na fɛn min ye malo gambiyaka ye ale kilo 50 bɔrɔ o bɔra sɛfɛwari 4,600 la ni ka taa i yɛrɛ sɔrɔ sɛfɛwari 4,900 o la banaba sugu kɔnɔna la sa a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye tulu ale ni sukaro ye fɛn ma fara o de sɔngɔ kan. An bɛ taa faransikaw ka jamana o kɔnɔna la Philippe de Gaulle ni ale ye General de Gaulle denkɛ ye ale kɔni tanyana k'a si to san 102 la a tanyana tarata su ka dugu jɛ araba dugusajɛ o la. An bɛ taa Nigeria jamana o kɔnɔna la Bola Tinubu ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko dɔrɔmɛ 1 k'a tɛna o sara banbagaciwale tigilamaw ye walasa ka se ka lakɔliden minnu ni u jasira u fɛ ani musolakaw k'a kɔni tɛna musaka bɔ olu kun kɔrɔ ni kunnafoniya in dira kunu arabadonya o la. Mali kunnafoni jabaran na jabaw ni kunnafoni damana tun bɛ an bolokɔrɔ bi alamusadonya na ni k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan hakili la aw ye faamuyali caman sɔrɔ an ka kunnafoniya olu la tunga lafiya di an ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye ni wagati na tɛrɛn bɛ tunga lafiya maaw olu bolo fɛn min ye sabalibugu kurani ye ka taga se sɛbɛnni kɔrɔ ale ni katima n'aw mago bɛ tɛrɛn na tɛrɛn bɛ tunga lafiya bolo ne maa min fana bɛ yen nɔ ko tɛrɛn b'i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ a jɔ wari bɛɛ t'i bolo i bɛ se ka i sen tunga lafiya ka sojɔ programme na k'a sara dɔɔni k'i ka so jɔ k'a ban k'a tile d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma ɲani tunga lafiya de bɛ se ka o k'i an ka nɛgɛjuru sira a ye o banba walasa ka se ka kunnafoniya jɛlen ni ka o sɔrɔ tunga lafiya ale ka baara la tunga lafiya kɔfɛ sa tezuleka fɛnɛ an ka kunnafoni jukɔrɔma don dɔ b'a dɔ ye tezuleka min ni a nana maliyɛndenw lafiyali kama teko la surtout an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ni o ye sunkalo kɔnɔna ni ye sun tigɛ dɔrɔn tezuleka ale dɔɔni min i b'a ye a bɛna farifoni ani lafiya ni ka o las'i ma aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.